o bɛɛ ni cɛ o bɛɛ ni baara ɲɛna ala k'aw bɛɛ sara ala ka sababu. Faso kanu o ye limaniya dɔ ye ani ni maa min ye maa dɔ sun tigɛ k'i ka da la k'a fɔ o baraji kelen i yɛrɛ de b'o sɔrɔ. Nin kɛra nin sigi in na belebelebaw olu la kuma dɔ ye. CDM ale ye labɛn min kɛ, labɛn min n'a taara ka ɲɛsin fajigila misiri min bɛ n'a wele ko Nurudini ka se ka sukaro, malo, a ka ja tulu bidɔn k'o ta k'o di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min bɛ jamana kanu kofɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɛn ni sunkalo ale hukumu yɛrɛ kɔni o kɔnɔna ye. Alhamdulillah dɔ in kɔnɔna na fɛn dama dama b'a kɔnɔ. A fɔlɔfɔlɔ ye jamana kanu ye. A filanan tɔn min y'an bila ka na tɔn in kɔni an t'a minɛ tulon kɛ tɔn ye. A sabanan an nana di minnu ma a fɔra ko duwawu jaabi b'u bolo. An nana ka na duwawu jaabi yɛrɛ de ɲini u fɛ u k'a kɛ an ka jamana ye. Fo ala b'an ka jamana bɔ bolo gɛlɛman in na k'a bila bolo nɔgɔmanba in kan. An kɔni sikun ye yan o de ye bi n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn dɔn n'an ye ɲɔgɔn dɔn an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na. Donc o de y'an bila ka na bi ka na o foli la su. Alhamdulillah sukaro ani malo ani tulu olu de nana. Kɛnɛ in a makamba ni a daraja ani a bonya kama min ye Nurudini misiri ale alimami ye b'a k'a fɔ a dalangolo o ma bɔ kɛnɛ in kan a ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin min bɛ tali kɛ nin kɛnɛ in wa sigibaw ma ni o ye CDM olu n'u ka parrain belebele kɔni fɛnɛ ye ka u ka nisɔndiya kuma ka se ka o yira misiri a bɛɛ lajɛlen kɔni o tɔgɔ la. Alhamdulillah nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni dɛmɛ in ye sabu ka d'a kan a bɛ kɛ ka silamɛ dɔw dɛmɛ se tɛ minnu ye u b'a kɛ u ka sun tigɛ ye. Alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min ye sunkɛla dɔ sun tigɛ i bɛ sun i b'a baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ. Wa ni ye nafolo min fana finance a la ala bɛ a ɲɔgɔnna bila a nɔ la. O siratigɛ kama ni CDM sera anw ma misiri la yan ka bonya dɔ kɛ ka se k'a di silamɛw ma vraiment nisɔndiyalen don dante nisɔndiya min na an bɛ dugawu kɛ jɛkulu in ala ka barika don o la ala k'u ka laɲini ala ka sabati an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔ jamana ala ka kolosuma faamaw ala k'u dɛmɛ jamana baarali ala ka nɔgɔyaw ye an minnu ye jamanadenw ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye ala ka bɛn sabati jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min b'a kunna an bɛ ala deli ala ka jamana ala k'a dugan ala ka jamana kolosuma o de b'an fɛ inshallah. Min ye CDM yɛrɛ fɛnɛ ye a ɲɛmaa caman tun bɛ kɛnɛ kan a ka ja commune 1 ale CDM ɲɛmaaba a fɛnɛ yira kɛnɛ kan a kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye baara in nun donnen de ayiwa a kun bɛ taa cɛ fo ka taa fɔ ko sunkalo o kɔni o banna waati min na nka ni sunkalo banna ko o tɛ dɛmɛ bannen dɛ jamana kanu faso kanu ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni o ɲɔgɔn limaniya tɛ yen. Alhamdulillah an nisɔndiyalen no sabula ni i y'a mɛn dugu ko dugutigiw bon dugutigiw kɔfɛ alimamiw de bɛ an bilasira ɲuman kan bon ka na dɛmɛ di misiri ma o ye nisɔndiyaba ye anw ma sabula an bɛɛ b'a dɔn ni silamɛ i bɛ degun kɔnɔ maa mana na ka n'i dɛmɛ donc o bɛ nisɔndiya min se i ma alhamdulillah nin dɛmɛ in bɛ kɛ a bɛ kɛ dɛmɛba de ye silamɛw ma ka d'a kan sunkalo don sunkalo tɛ an filɛ ka na dɛmɛ min di silamɛ mako bɛ nin na san kalo 12 bɛɛ bon k'a kɛrɛnkɛrɛn ka n'a di ma sunkalo la parce que o waati la i mako b'a la kosɛbɛ a ka di a man di i b'a san bon k'a kɛrɛnkɛrɛn ka n'a don o la a bɛna nafa ɲɛ o kosɛbɛ non a tɛna da fajigila misiri dɔrɔn ma ka d'a kan an ye nin daminɛ a mɛnna sukaro o tɔni 95 de bɛ an bolo k'a tilan ani malo tɔni 80 tulu bitɔn 500 de b'an bolo an y'a daminɛ Kati polyclinique aux blessés de guerre a tɛna da misiri in ma. An bɛ ladonali kɛ k'a fɔ CDM ka nin baara in nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye polyclinique min bɛ an fɛ yan nɔ sɔrɔsiw ka kɛnɛyaso ni o bɛ Kati wa blessé minnu tun bɛ yen nɔ olu y'u ɲɔrɔta sɔrɔ wa fo ka taa bila min ye ordonnance ka se ka o san min ye o blessé yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔw ye wa CDM kɔni kalikan don olu nafinitigiw k'u kɔkɔrɔma don ani ka jamana yɛrɛ dɛmɛ a ka ɲɛta o baara kɔni fɛnɛ la.